Foli ani waleɲuman dɔn o ye aw de ta ye aw minnu bɛna kana nin video in sɔrɔ nin sanga in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ n ka foli ani n ka kanu ta ka se aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ sanjikɔrɔ boli tiɲɛ don nka n t'i jɔ fɔ an ka so n balimakɛ foyi tɛ fo dulokindanya faso kasi ye tiɲɛ ye nka a ti dabila n teri i fa ma sa ka fɛn de to n'a taara a ma taa ka fɛn to i ka faso kasi bi caya wala denkɛni n'ale nana bulonda kan k'i makun a y'a sɔrɔ bulonda min kun bɛ ka kasi n'a nana baso kan k'i makun a y'a sɔrɔ baso min bɛ ka kasi aw ka kuma tigi karabɛn ta kuma min na ni kasi b'a la ka kɛla bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka min ye zigiri solo ani fami shirifula ni ɲɔgɔn cɛ a ko tiɲɛ ye mun ye kamanaw gannen don ka sɔrɔ k'u ma fɛn kalan dun hadamadenw ta yɔrɔ danyalen don maanifinw t'a dɔn u bɛ sigi yɔrɔ min hadamadenw t'a dɔn u bɛ jɔ yɔrɔ min bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin fiɲɛ jugu in bɔra min fiɲɛ in wuli sababu de ye mun ye kaba min yengelen don n'a bɛnna a bɛna mun kɛ a bɛnnen kɔfɛ mun bɛ yen o waati de faso bulonda kasi a kumabɔba kumatigi nana ka se ka na o tiɲɛ de walawala kanuba ɲumanw ye jamiyatu ansardin islamiya minnu ko u ni an'u ka nafolo u y'a di sherifu Usman Madani Aidara n'a ka denbaya ma k'u k'ala ka diinɛ lase wa u jɔn bɛ o jɔda la ni kanu ye cɛbaw ni musobaw kuma min na ni bɛɛ kamana gannen don ka sɔrɔ k'u ma fɛn kalan dun tiɲɛ min bɛ yen n'o ye fami sherifula ni solo ni ɲɔgɔn cɛ n bɔra ni a tiɲɛ ye dalilu k'a da kɛnɛ ka kisɛ min bɛ yen kisɛ wɛrɛ tɛ kisɛ min kɔfɛ dalilu wɛrɛ tɛ dalilu min kɔfɛ ka bɔ ni o ye k'o lase o la jamiyatu ansardin islamiya diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ minnu bɛ tiɲɛ nɔfɛ kanuɲɔgɔnw yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen y'i sigilen to ko alhamdulilahi bɛɛ lajɛlen ninakili la ko an ti ɲɔgɔn ɲininka bilen ko kɛlɛ banna k'a sababu kɛ an tun mago bɛ tiɲɛ min na an y'o sɔrɔ nka barigon lankolon mankan de ka bon tiɲɛ wɛrɛ tɛ tiɲɛ min kɔfɛ k'o lase aw ma aw minnu ko sherifu Usman Madani Aidara n'a ka denbaya tiɲɛ min tɛ tiɲɛ min kɔfɛ k'o lase aw ma aw lafiyara dalilu tɛ dalilu wɛrɛ min kɔfɛ n y'o lase aw ma aw minnu ko jamiyatu ansardin islamiya wa aw minnu ko ko hɔrɔnya ani danbe bulonda ko a ti kasi ko aw de b'a makun ni aw ni ye aw de b'a makun ni aw ka nafolo ye o tiɲɛ ɲinibaw n ye o tiɲɛ kisɛ ta k'a di aw ma amsar bi diɲɛ fantan ni naani yɔrɔ o yɔrɔ n ye mɔgɔw ka folicikanw sɔrɔ aw ka kumatigi dɔ minnu ye ne sɔrɔ appel la u ye n sɔrɔ minnu ye n sɔrɔ kanuɲɔgɔn sira wɛrɛw fɛ olu ye n lasɔrɔ mais dakuruɲɛ kelen amsar bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka folicikan n y'a mɛn ko kumatigi ala ka barika don i la kumatigi ala ka si di an ma kumatigi ala k'i kɛnɛ to an kɔrɔ an lafiyara an kun kɔnɔman don ni fɛn min kunpa ye o kunpa bɔra an na sabula an kun bɛ ka tiɲɛ min ɲini an y'a sɔrɔ dalilu min tun bɛ ka ɲini nin ko in na an y'a tiɲɛ ye ka ban o la u y'o folicikanw se ɲɔgɔn ma fo kana se ne ma bilahi ne tɛ amsar hɔrɔn danbetigi yɛrɛ dɔn n'a cɛ kelen n'a muso kelen tɛ yen min ka folicikan n'a ka barikadali ma se ne ma ne t'a dɔn minnu bɛ farafinna minnu bɛ farajɛla minnu bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ fantan bugudaw ni wɛrɛdaw la a amsar maa kelen tɛ yen parce que bɛɛ t'i ne ka numéro dɔn bɛɛ t'a dɔn i bɛna ne lasɔrɔ cogo min mais n'i ye ne kanuɲɔgɔn min ye i bɛ n ka foliw las'a ma o siraw fɛ n ye bɛɛ ka foli sɔrɔ bɛɛ ye dugawu kɛ
mais ne b'a fɔ wallahi ɲaw bɛɛ ka foli mɛ a diyara n ye mais ma kɛ foli kama ayi tiɲɛ min y'a dɔn o kama n ka video in na n bi tiɲɛ lase don min na k'a fɔ ko famille Serifula ni Solo ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ wɛrɛ tɛ min kɔfɛ nin don munna parce que ne senkan ko don munna parce que a kɛra ne ɲɛna munna parce que ne b'a tiɲɛ dɔn munna parce que ne ye ko in ye kabiri bi tɛ ka n seko kɛ a la kabiri bi tɛ donc la ni ne b'a tiɲɛ dɔn kuma dun bi tigɛ maa fila la maa min bɛ yen i y'i da don ko la ko min i t'a dɔn a ma sara i la kuma bɛ tigɛ i la ko min i b'a tiɲɛ dɔn i ma kuma kan i ma sɔn k'a tiɲɛ fɔ kuma tigɛra i la o kama kuma tigiya ka kuma ta kuma don na k'a lase mais n b'a ɲini aw fɛ famille Serifula n'o ye Hayidara n'a ka denbaya ye bɛɛ ka dugawu kɛ olu de ye ne tɛ bɛɛ ka dugawu kɛ olu de ye anw bi yan nkalon tɛ da an karamɔgɔ n'a ka denbaya la an b'a tiɲɛ fɔ a tiɲɛ fɔlen kɔfɛ i bɛ fɛ ka mun kɛ a kɛ i bɛ fɛ ka mun fɔ a fɔ banburu tɛ anw bolo bere t'an bolo mais tiɲɛ kɔni an y'o lase k'a dɔn Zigiri Solo donna fili de kɔnɔ Solo donna fili de kɔnɔ an balima don an tɛ fɛ k'a to fili de kɔnɔ minnu b'a nɔfɛ ko kanuɲɔgɔnw tɛ minnu b'a nɔfɛ k'an b'i fɛ u t'a fɛ ni fɛbaa b'a la anw don ni kanuɲɔgɔn b'a la anw don ni dɛmɛbaa b'a la anw don sabula anw de ko a bɛ fili min kɔnɔ bɔ fili kɔnɔ mɔgɔ min y'o f'i ye o de y'i balima ye n'a y'a faamu ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kabiri ala kan da ale tɛ zigiridala wɛrɛ tɛ maa si tɛ min ka hɔrɔnya tiɲɛ i ka juru tɛ ne la min ka dɔrɔmɛ dun i ka maa ka dɔrɔmɛ dun i ka maa ka juru tɛ na n'a bɛ i bɛ bɔ n'a dalu de i b'a da kɛnɛ kan kuma jalan tɛ donc n'o bɛ ka kuma i fɛ a da la o bɛ ka kuma i fɛ ni tiɲɛ de ye mais n bɛ min fɔ aw ye diɲɛ a ye kɛ n seere bilahi Solo ni mɔgɔ kelenw bɛna sigi k'i buruja k'i nari ni réseau kelen k'ale ka si di Solo ya Allah i yɛrɛ i kan ka adamaden dɔn n balimakɛ i kan ka adamaden dɔn ne t'i nɛgɛ tiɲɛ dɔnnen kɔfɛ ne natalen t'i la depuis ala kan da ma deli ka n sigi ko n b'i nani depuis ala kan da ma deli ka n sigi ko n b'i kɔrɔfɔ depuis ala kan da ne ni maa ma jɛ a ma donc ne tɛ se ka dɛsɛ ka tiɲɛ f'i ye tiɲɛ dɔnnen kɔ ne fɛ n tɛ min tiɲɛ dɔn n bɛ tɛmɛ o kan Solo i b'i ka nɛgɛ bilahi u y'i sen bila namasafara kan bɔ a kan Solo u y'i don janfa kurun kɔnɔ bɔ a kɔnɔ Solo u ye janfa fugula don i kun na a bɔ Solo u ye yɛrɛ nɛgɛ duloki don i kan na a bɔ i kan na Solo fɛn kelen kama fɛn kelen munna n k'u bɛ k'i nɛgɛ ka d'a kan dɔrɔn ni e ni zigirida ɲɔgɔn dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn na lamɛnbaw ka segin lamɛnbaw a y'a lamɛn ni kodɔn ni faamu ye n kan tɛ hohaho ma a b'a fɛ a t'a fɛ a b'a hasiriya o ye maa min ka surafana b'i kɔnɔ wali kelen ye maa min ka jisuma juru la min alhamdulilahi ne ka sɔrɔ fɛn bi bɔ bi kumatigi yɛrɛ ye denmisɛnnin miliyɔn tigi ye mais an k'o to yen o nafa foyi tɛ yan mais Solo n'a y'a sɔrɔ e ni zigirida ɲɔgɔn ou bien e ni maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni nin tendance in de tun bɛ yen wala kanuɲɔgɔnw minnu bɛ hohaho ci la i nɔfɛ o jɔyɔrɔ de tun ye o ye o la an bɛɛ jɔyɔrɔ de tun ye o ye mankan ci la ninnu nka Solo i ka wolosɛbɛn taara maa minnu ka so ka tɔgɔ dɔ wele ko n fa ko n fara i denw kan bamuru bɛ di i ma don min na bamuru bɛ di i ma don min na en 2012 bamuru bɛ di i ma don min na misiri kɔnɔ n sigilen bɛ yen i sen kɔrɔ ye ne sigilen bɛ yen an sigilen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ye bamuru bɛ di i ma don min na don min bamuru nana ko Hayidara k'a d'i ma ni Hayidara ye bamuru d'i ma o don yɛrɛ de Hayidara y'a bɔ a da ko Sulemani Hayidara misiri kɔnɔ en 2012 ni ne ma fili kɔni 2012 misiri kɔnɔ
o kɔrɔ ye mun ye n bɛ fɛ ka mun fɔ i fa de don i ka du de don i t'o tila i ni maa cɛ mais ni o kɛra tiɲɛ ye ko i fa don ni o kɛra tiɲɛ ye k'i ka du don n'o kɛra tiɲɛ ye k'i ka wolosɛbɛn b'a bolo ni o ye tiɲɛ ye ko i b'i ka faya min fɔ ko da tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ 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 de don bilahi solo diɲɛ maa o maa tiɲɛ ni nkalon tɛ dɛ diɲɛ maa o maa k'a bɛna dajɔ e fa la k'a nani tiɲɛ ni nkalon tɛ den ni fa cɛ e de tun kan ka balamini solo munna n ko mɔgɔw bɛ k'i nɛgɛ ninnu t'i kanuɲɔgɔn u t'i fɛ u bɛ k'i nɛgɛ nin yɔrɔ dɔn hey e min bɛ kana lamɛn nin fɔ a ye a bɛ sɔn o a tɛ sɔn o ayi karabali tɛ dɛ a fɔ a ye ala tɛ mɛlɛkɛ tɛ jinɛ tɛ adamaden don tiɲɛ fɔ a ye i fa i wolofa yɛrɛ ni e kanuɲɔgɔnw minnu bɛ mankanci la k'i don fili la k'i nɛgɛ n'olu de tun b'a la ka nanu ani burujaliw ta ka ɲɛsin i wolofa yɛrɛ ma min tɛ Ayidara ye dɛ an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ an fa yɛrɛ n'olu tun b'a la ka nani ta ka ɲɛsin an ma solo i tun bɛna kɛ cogo di ɲininkali de bɛ yen aw minnu ko k'aw b'a fɛ aw tun bɛna jo de ɲini a n'a wolofa ni ɲɔgɔn cɛ wa aw tun bɛna tanda siri ɲini a n'a wolofa ni ɲɔgɔn cɛ wa ayi aw tun b'a yira a la de ko solo hey kalanden ni karamɔgɔ joli jalaki t'aw cɛ ni maa min t'i nɛgɛn dɛ kelen a b'i n'a fɔ furumuso ni furu cɛ kodɔnnaw ko jalaki tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ furumuso ni jalaki don pour barika donni furu la furu sinsinko ɲuman ani bɛn sɔrɔli kelen o kɔfɛ woloden ani wolofa n fa jo b'a la a jo t'a la joli jalaki tɛ maa ni fa cɛ a bɛɛ ye e de jalaki ye denw a bɛɛ ye e de jalaki ye o la tiɲɛ jalan bi fɔ i ye de kanuɲɔgɔnw b'a f'i ye solo anw tɛ fara i kan k'i fa dɔgɔya i jo do wo i jo tɛ wo anw tɛ fara i kan k'i fa dɔgɔya sabula n'o kɛra an ye nɛgɛ walahi bi bɛ sini kɛnɛ bɛɛ solo ne bɛ ka tiɲɛ f'i ye bilahi ni maa b'i fɛ ne don n'a y'i ja n'a m'i ja ne tɛ siran maa ɲɛ i tɛ se ka putɛrɛ kɛ ne la i tɛ se ka foyi mais tiɲɛ ala badenfɛn tɛ ne ka foyi tɛ a tɔ la mais nin yɔrɔ tiɲɛ ne b'o f'i ye ala kama a kira kama i tɛ se ka ne sara foyi i tɛ ne ni foyi cɛ hɔrɔnya sira kan i tɛ ne ni foyi cɛ danbe sira kan mais ni maa b'i fɛ ne don mankancila ninnu tɛ diɲɛ ma a ye kɛ n seere bilahi ni maa kelen ninnu bɛna sɔrɔ buruja yan i n'i fa ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra lebu ye a kɛra kumasiwli ye donc amisaru aw kunna wolola n ye min fɔ sɔsɔ cogo t'a la n ye min fɔ wuli cogo t'a la ni maa min bɛ se ka tiɲɛ fɔ an balimakɛ ye hali bi a ye tiɲɛ fɔ a ye n'a y'a minɛ a y'a fɔ a ye n'a m'a minɛ a y'a fɔ a ye e n'i fa ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin dɔw hali sinji kasa ma bɔ o nɔfɛ fɔlɔ i yɛrɛ ye kuma o kuma fɔ o kuma kelen de nani minɛ i yɛrɛ karamɔgɔ bɛ k'o fɔ bi k'i ka bɔ ka tiɲɛ yira o la i tɛ se ka bɔ ka tiɲɛ yira o la foyi tiɲɛ foyi t'i bolo i bɛna se ka bɔ min yira o la fo n'a kɛra n ka sigi ka kuma ba fɔ dɔrɔn muso ɲuman den muso kolon den o ma kɛ Gimba ka fɔli ye sabu ɲuman o kɛra Gimba ka sabu ɲuman ye koyi fɔli sen kelen dɔn sen kelen fudu muso ɲuman den muso kolon den hey kumakɔrɔw kana n'i dun u y'i dun ka ban dɛ kumakɔrɔw kana n'i dun kumakɔrɔw t'i dun ni anw ye kumakɔrɔw b'i dun ni e yɛrɛ de ye wa kumakɔrɔw b'i dun ni minnu bɛ k'i dɛmɛ ye k'a sɔrɔ o t'i fɛ kumakɔrɔw b'i dun ni olu de kumakɔrɔw b'i dun ni olu de sabula olu ta kelen dɔ de ye ni bobara mugu wulila kulusi b'a nɔfɛ a banna olu ta kelen dɔ de ye k'a fɔ ni maa y'i ja nka sugunɛ kɛ a bɛ suru yɛrɛ kɔnɔbara de kan u nana bi u bɛ taa mais i ka so y'i ka so ye jɔrɔ min b'i kunna bi i y'o fɔ maa ye i m'o fɔ maa ye bi hami min b'i kunna bi bilahi a t'i filan kun c'est fini c'est fini c'est fini i y'i ka diɲɛ tiɲɛ i y'i ka lahara tiɲɛ c'est fini
solo i balimakɛ de bɛ ka nin f'i ye janfan t'a la nɛgɛ t'a la a t'i musula o kan mais Haidara nani a ma fɔlɔ i kanubaw la a ma fɔlɔ e yɛrɛ la i y'a nani o i m'a nani a ma fɔlɔ o la o ye olu laada de e yɛrɛ de y'o fɔ o ye olu laada de maaba ayi olu laada de do donc ɲɔgɔmɛ mana san ba yirika kɛ jiminɔgɔ b'a la a bɛ na de k'i ɲɛsin baji ma a b'i min fo k'i fa ka taa ka ba to yen Haidara n'a ka famille bi ten e bi bɔ a la a bɛ i nana o bɛ i bi taa o bɛ i nana i ma fɛn fara a kan kodɔnbaliw ka kuma de do i taara i tɛ fɛn bɔ a la kodɔnbali a nana a ye san 20 kɛ a ye taa ci fɛ maa min ye san 50 kɛ baara min kɛli la e ka san 20 e ka ta ka bɔ o la an ka san 50 yɛrɛ ta fɔlɔ sa an ka san 40 yɛrɛ ta san 40 an k'o ta fɔlɔ o ka surun an k'o ta mais san 40 e ka san 20 ta k'a bɔ a la bani mun i ye dɔnkilidala de ye i nana i ka dɔnkili de da donc o la tiɲɛ baden tɛ an b'a f'i ɲɛna n'a ka di ye a réglé n'a man di ye a réglé mais tariku bɛ nin juger don nataw la tariku bɛ nin juger furaw ne ka tariku fɔra ɲa ma d'a kan Allah nin dɔw fɔli kabako don nin dɔw fɔli kabako don minnu bɛ taa fari kan bi billahi i y'a dɔn u t'i fɛ n kalena fama Ala bonyana u t'i fɛ mais Haidara kɛlɛbaw de don Haidara famille kɛlɛbaw de don kabini kunungo donc u t'a dɔn u bɛ don ni sira min ye u donna ne ni sira ye nafa jumɛn b'a la olu bɛ se ka mun kɛ foyi wa u nana fara e min kan u tɛ se ka foyi kɛ donc Amsaru n nana dɔrɔn ka aw fɔ justement an balimakɛ hali bi hakili ɲuman Ala k'a di an n'a ma faamuko ɲuman Ala k'a di an n'a ma n bɛ segin a kan ne tɛ vidéoman ye o t'aw ka kuma ɲɛkɔrɔ kuma ninnu ye koyi ne tɛ vidéoman ye ne ye média baarakɛla de ye puis maa min ye kalan wɛrɛw kɛ ka dɔnniyaw sɔrɔ n bɛ ka balo o la ne ka entreprise de bɛ n bolo ne bɛ balo o de la je ne suis pas n'importe qui nin ko kɔnɔ et puis ne ye maaba dɔ de ye han o diyara i ye o ma diya i ye dimɔgɔ soso bɛna sigi adamaden de la k'a joli min a bɛ fa a bɛ taa a nana min joli min dɛ mɔgɔ de don wa a bɛ fa a bɛ taa jumɛn nana soso jumɛn taara soso a nana joli min mɔgɔ a fara a taara ni mɔgɔ joli a banna donc ɲɔ susula fila ma ni kamakɔrɔla dogo ɲɔgɔn na ɲɔ jɛman di kɔnɔnajɛlenya don k'a jira la n'i sɔnna n'i ma sɔn a banna mais Amsaru aw ni ce aw minnu ko an t'an karamɔgɔ janfa aw minnu ko an t'an karamɔgɔ labila aw minnu ko an karamɔgɔ kun tilenna Haidara n'a ka famille kɔfɛ zéro rien wallahi n b'aw fo aw ka kankelen tigɛ la n b'aw fo aw ka hɔrɔnya la o de la n y'o fɔ tuma dɔ la ne mana wuli n bɛ mɔgɔw ka appeliw sɔrɔ n kunna ne tɛ maaba dɔn min bɛ Haidara ko kalama a b'a yɛrɛ kalama a bɛ Haidara ko kalama ne tɛ o maaba dɔn minnu ka appel hali bi sɔgɔmada in na ne wulila billahi n ye maaba dɔw ka appel ye n kunna wa ale yɛrɛ solo kanuɲɔ maaba caman minnu ko karabenta an ye nin ko in tiɲɛ dɔn aw ni ce a banna ne t'a fɔ maa k'i fa nani dɛ la ne t'a fɔ maa k'i ba nani ne t'a fɔ maa k'i hali e yɛrɛ nani la n'i y'i kɛtɔ i ka nani kɛ dalu t'i bolo n'i y'i kɛtɔ i ka nani kɛ dalu t'i bolo mais ni se min b'i ye peut-être i ka karabenta bugɔ n'o kɛra kaban o ye ne ka tiɲɛ bangenen de parce que a bɛ fɔ de karabenta ko a ye dalu di aw ma se ka dalu di aw y'a bugɔ karabenta ko aw ka dalu di aw ma se ka dalu di aw y'a faga o bɛ ne ka tiɲɛ tɔ de sinsin o bɛ ne ka tiɲɛ tɔ de sinsin ne ko k'i karisa e ye zo ye mais pour que k'a yɛrɛ k'i tɛ zo ye i bɛ na n'i ka dalu ne ko n ko e ye zo ye n ko n ka dalu filɛ e ko k'i tɛ zo ye i bɛ na n'i ka dalu ye mais ne ko n ko e tɛ zo ye e wulila ha i fa tan ha i ba tan i yɛrɛ bɛ tan i ka dossier b'i bolo tan i bɛ tan kodɔnnaw de bɛ ka lamɛnni kɛ Amsaru n b'aw fo Karimu Keyita n b'i fo doyen k'i waleɲuman dɔn
boss le boss Côte d'Ivoire qu'il faut surtout ka soldat qu'il faut mao ma be wuli ka jola mao bela jele fo ayaw tege di ñoma okmana angata foite fo dalu di dalu foite fo tieni tien voilà ka tien yira mo wala seulement abana foita ko fe foita ko fe tien doron ka yira adama dew donc ala ka famu ko manda bela jele ma aw balma ke do kuma tigi karabenta mbawfo aw kambe